Balima Anyokma, très urgent. Bien mardi 25 novembre 2025. Ko Sénégal sera sous, ani CEDEAO sera sous. Kol bekana fara Mali kan ko ka Mali dɛmɛ walasa Mali ka carburant bɛ se ka don cogoya min na ani ka jatigɛwale mɔgɔ minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ k'u kɛlɛ k'u ban. Ko ni Mali sɔrɔsiw ni Sénégal sɔrɔsiw ani CEDEAO sɔrɔsiw farala ɲɔgɔn kan yala o bɛ se ka kɛ wa? Yala ni Sénégal sɔrɔsiw bɔra ka na Mali kɔnɔ yala o bɛ na Mali kɛlɛ o bɛ na ban wa? Maliens ne bɛ na jaabi dɔ d'o la. Sénégalais minnu bɛ bamanankan mɛn n bɛ tila ka version français kɛ o bɛ na mɛn. N bɛ fɛ Malien den ɲuman bɛɛ lajɛlen ka nin kuma in fana lamɛn, c'est très important. Maa ma b'i faso fɛ d'abord i ye halaladen i ye faso halaladen. I ka laɲini ye jumɛn ye? Solution ka sɔrɔ i ka jamana ka lafiya. O ye jamanaden ɲuman. Maa min t'a ka jamana fɛ o de bɛ fɛ a ka jamana ka ci. Anw t'o maaw ye. N b'a fɔ ka d'a kan. Sénégalais ka n'an dɛmɛ n'o de bɛ kɛ ka Mali kɛlɛ ban. Ne b'a fɔ n ko bravo. Mais o Sénégalais sɔrɔsiw kana da ka Mali kɔnɔ dɛ. Sénégalais ka n'a ka base créer. C'est-à-dire que Sénégalais sɔrɔsi n'a polisi n'a gendarme bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na Mali kɔnɔ kɛlɛ in ti ban. N bɛ fɛ ka Maliens b'o fɛngɛ da. Yala u taara ONU kɔnɔ ko ka renseignement fara ɲɔgɔn kan dɛ. Diɲɛ ka na n dɛmɛ dɛ. Solution foyi tɛ Mali problème na tant que Assimi bɛ président la. N bɛ na fɛn ɲɛfɔ a bɛɛ lajɛlen a ka faamuya. Sénégal sɔrɔsiw, n'est-ce pas? Sénégal sɔrɔsiw tun tɛ MINUSMA la, MINUSMA tun tɛ Mali kɔnɔ wa? CEDEAO sɔrɔsi bɛɛ tun tɛ MINUSMA kelen na, o tun tɛ Mali kɔnɔ, o sera ka kɛlɛ ban, o ma se ka kɛlɛ ban. Sénégal sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔ de la ka Maliens yɛrɛ dɔgɔya f'an y'a gɛn, aw hakili b'o la? Aw hakili b'o la, n'est-ce pas? Un officier sénégalais, il a manqué de respect au peuple malien. F'an y'a gɛn, an y'a kɛ persona non grata ye. Il est le seul Africain mun y'a kana, n'est-ce pas? Bon, j'aime le peuple sénégalais. Ndaleme sɔrɔ Sénégal bɛ Mali fɛ n b'o dɔn. Mais Sénégal sɔrɔsiw tɛ se k'an dɛmɛ k'a bɛ ɲɛ quoi. Ni maa maa y'a fɔ a tigi tɛ géopolitique dɔn. Problème dɔ de bɛ Mali kɔnɔ n bɛ fɛ Maliens k'o de faamuya. Mali problème o ye hiérarchie militaire de ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya mun bɛ yen. A ye 2022 ta ka na bila bi la. A ye 2022 ta ka na bila bi la bi. 2022 anw de tun bɛ taa jatigɛwale mɔgɔw yɔrɔ ɲini. U bɛ don hali mɛnɛmɛnɛninko la anw de tun bɛ t'u kɛlɛ k'u faga. O wagati Choguel tun ye premier ministre ye o bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ. O wagati Sadio Kamara o b'a ka défense baara la diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɔra an fɛ diɲɛ bɛɛ kolola ni Mali tɔgɔ ye. Assimi Goïta photo tun bɛ feere Amérique boutique kɔnɔ yan. Moi-même j'étais fier de filmer ça k'a partager les réseaux sociaux kan. I tun bɛ taa Amérique boutique baw la ne delila ka voyager fo New York ka taa fo État dɔ la Virginie yɔrɔ dɔ la ne taara boutique dɔ la tubabu bilenw de bɛ yen bilahi ne taara Assimi Goïta photo casquette lamaw de sɔrɔ yen. Assimi photo tun bɛ kɛ sorti k'a bɛ san américain noir b'a san. Mais bi a photo tun ko Mali wari. C'est adamaden n'i ka ko bɛ ka segin kɔfɛ Maliens bɛɛ même n tɛ ka kuma NJKaw fɛ dɛ n bɛ ka ɲɛsin Malien halalaw de la. Assimi ye kɛlɛ fu min créer ka M5 kɛlɛ ka sɔrɔsi ɲɔgɔnw kɛlɛ a ye dɔ de fara Assimi kan ou bien a dɔ de b'a la a ye dɔ de bɔ a la. O de kosɔn janfa man ɲi. Ala bɛ aw garisɛgɛ don ɲɔgɔn na n'aw bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Adamaden n'aw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Ala bɛ barika don aw la. A ye marakaw ka du lajɛ Ala ye barika don maraka la Ala ye barika don Jɔgɔrɔmɛw la Ala ye barika don fulaw la. Siya caman bɛ Ala ye barika don dɔwɛrɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan de bɛ yen. Maraka kelen bɛ na Faransi a b'a ka village bɛɛ la na. C'est ça. N ko n bɛ maraka halalaw de ma dɛ. Voilà. Donc voilà c'est ça. Jɔgɔrɔmɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. N'i taara i sigi k'i bɛ Jɔgɔrɔmɛ dɔ kɔrɔfɔ dɔ ye dɔrɔn i bɛ bɔ dɔrɔn a b'a fɔ dɔ in ɲɛna. Ala ye barika don Jɔgɔrɔmɛw la Ala ye barika don fulaw la. C'est comme ça. Mais a y'a ta ka Mali problème lajɛ. Sénégal sɔrɔsiw kana dɛmɛ o. Sénégal yɛrɛ ma sɔn yɛrɛ. Pour le moment le Sénégal même n'est pas d'accord. Ni Sénégal ko k'a bɛ fara Mali kan d'abord k'a bɛ jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛ a conséquence fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? U bɛ taa Sénégal dugu misɛnnin fɛn fɛn bɛ Mali ni Sénégal frontière u bɛ taa yen attaquer lu daminɛ san. Le peuple sénégalais sera en danger. Wallahi ni Sénégal y'a ka sɔrɔsiw bila ka na Mali kɔnɔ don o don ka na bina ka mɔgɔw kɛlɛ. N'u ma Sénégal dugu cili daminɛ a ka f'u ma tu ɲɛmɔgɔ de. N'u ma taga Sénégal attaquer a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ. Ne de filɛ ka kuma in fɔ an na. Sénégal kan dɛmɛ a ka di ne dɛ. Mais n'u y'an dɛmɛ non seulement Sénégal tɛna se k'a ban a kungo bɛɛ bɛ taa bi Sénégal yɛrɛ da la. Viremani kelen minnu bɛ Bamako bɛ tila ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ Sénégal sɔrɔsiw la. O de kosɔn an ka ministre muso taara en matière de diplomatie tu peux pas dire non.
Mali tara ko Sénégal surasu ko Sénégal surasu gandeme Sénégal kumana tuko waira ko Sénégal mason quoi Sénégal ko kali ba réfléchir amma diplomatiquement il sait qu'à faire mako non tu peux pas dire non mais tu dis que je vais étudier au coron mieux Sénégal surasu Sénégal mason pour le moment mais ne ba foyena hali oni be ka folmi kan CEDEAO ka renseignement ni fon kla ñonte do rekte malien ay ka Mali surasu doro jatimina doro ne ma sagara mi na tuko na ka libuta ne sorasi chama debi ni photo yi debi ne ma sahara libura domina fobi sorasu moral be kasira ka muso mine muso sorasi mine ka libuta chukala pe ngalon fanaka ala ba don muso nye Mali libéré jamana dengena ma be ka bekele sorasi mu be asimi mulo kasura ka sorasi ba flani koy tellement kaso fara sorasu la fo be ka ta villa o de ta Bamako quartier do la ka ta Mado bla kasola et depuis ala ka Mali da ñoo make confin de chamanto famia do bu kun fait parce que do ti fen don ne te diga do la na ado hal nu ko ne ma bonjour ne tout la mene parce que ignorant quoi ignorant mangai ignorant da manga do jaman Mali ko ni Mali teme tellement Assimi Goïta ignorant na wuli ku da do Mali ko la na hala wiye basaw ye ka video ka kana baro na ye basaw ye ka video ke billahi yalla wulu karabatele sigile avec ka video ke ka Assimi supporter kana baro la parce que ignorant di halala ou placé boshula bi wallahi ala tsega baraka do fangala ne o gibo fanga sisi ga jamana bebe tara jiwuyo la na Assimi Goïta gena ka boy domina Mali façon de nyuma do kana Mali be libéré mais tant que Assimi Goïta be atseka ke ay surasu be frafra aw ni ala na ka janga surasu be deseni moto tikin na ay moto tikin da kula je do Mali surasu de desawula. Donc, comme Mali ni CEDEAO ka jeki bolo di ñogo mawo, Mali ni Sénégal ka tigé di ñogo mawo, ni cité marché. Mali armée yere de benga nga ke mena exemple ki lendoron di awma. Afghanistan, Amérique sorasu ou kumbe Afghanistan. Français ka sorasu kumbe, Allemand ka sorasu kumbe, Anglais ka sorasu kumbe. Ali America Anglais ka Prince héritier kumbe. Prince William, utara o dora sorasi ala kumbe ni mafli ya, o kumbe flani tokele. Ou fene Afghanistan karela mais munde amase kanya pourquoi amase kanya parce que adamade na corrompu le doit seka deme jena tikela tiseka deme Amerique awne alache na folo ba Amerique bulu fem be babulu technologie babulu Amerique sam wane ke Afghanistan avec ka Taliban kele avec ka fanga do jugoroma tinti Amerique on yere di sugu ka tela ku segena ko jamana c'est-à-dire que mogo tiseka mogo ka jamana jo quoi mogo ba fo ni CEDEAO surasu nana Mali be libéré achiti feno te géopolitique do nefle ka misala kelenta ko dama Amerique sam wane ke Afghanistan avec ka Taliban kele ka ayere Amerique yere ka jamana de no ta ka fanga do duma kula be ka waru duma ka marfaw duma ou be boli ko ka marfaw to Taliban metla ko marfa kelunta corruption be Amerique yo sondo ko bolo Amerique yere nani Amerique autorité yo fara ngon ka ko tiana ko nunu ku segara ko c'est bon ko ga robla abolo ko Amerique kelen ko do France fana ka surasu kumbe Afghanistan Anglais ka surasu kumbe autant surasi be kumbe Afghanistan o ma se Taliban na o ma imbla Sénégal surasu de be se kana Mali libéré massa il y a des gens de faible esprit même qui croient que ça peut marcher. Il y a des gens qui ne comprennent rien dans la vie. Moi je vous dis, j'aime le peuple sénégalais, j'aime les militaires sénégalais, mais à Tisséka c'est impossible. Avec Assimi Goïta à tête. Jamana ni corrompu, n'avait Jamana ma corrompu les boulot. Oh Jamana tis deme chokotala. La Russie a plus de 4000 militaires au Mali. Tiens faux. Burkina Faso Mali deme. Niger be ka Mali deme. E bolo mogo be teki joko Burkina Faso grande deme de. Burkina Faso Mali deme, Burkina Faso po be to Sigasso kuma be ka taka mogo deme. Le Burkina est en train de le Mali. Mais pour l'homme Assimi Goïta dit, c'est la tête. Pour tant qu'au début, tôt ou tard, changement de régime bekeli, oui Tchagouadi. Tant qu'Assimi me jamanan kona ni korana chat continue. Me da fa yana bi. Mali dugu keme wolom la be jatke wolom ko bulu. Surasu de be kamele ku do kasola. Les officiers valeurs, les officiers supérieurs, Assimi a be don kasola. Mama bi se ka Mali fana jo aya bekele. Abbas ladje, un officier valeureux. A fle ko de mene ko don kasola. Ko lebu ko ako photo la jebano e ka Abbas photo la je aba keto ka Abbas ta ko lebu ko aucun mani ye quoi aucun ma ça dit que ka humilier quoi
ala bɛ se ka barika don la ala tɛ se ka barika don I ka fanga la ne ye mun fɔ Mali solution kelen min Mali la bi o ye k'Asimi gɛn ka bɔ yen de même misala filanan fana d'aw ma a ye taa Syrie irisiw ka base 7 de tun bɛ Syrie irisiw ka base 7 o de tun bɛ Syrie Iran ka sɔrɔdasi 30,000 de tun bɛ Alep 30,000 militaires iraniens o de tun bɛ Alep u ye Bachar dɛmɛ k'a dɛmɛ ma corrompilen don tu sais ni corrompilen don I tɛ se ka dɛmɛ quoi c'est à dire mɔgɔ caman m'o yɔrɔ de faamuya quoi caman tɛ géopolitique dɔn koyi I bɛ caman ye kule la réseau parce que géopolitique a kalan de bɛ yen quoi dɔw bolo ko I taara livre kalan dɔrɔn ka taga recherche kɛ dɔrɔn u b'u sigi réseaux sociaux kan k'olu ye politologue ye ne bɛ yɛlɛ u ma quoi a bɛ n'a fɔ mɔgɔ dɔ taara I dege pikiri kɛcogo la dɔrɔn ka ne sigi k'ale ye docteur ye a ma doctorat kalan kɛ a t'a dɔn formule minnu kan ka fara o kan ka mun t'o dɔn caman bɛ ne segu tɔgɔra ne ye politologue da a prévu bɛ ne bolo a diplôme bɛ ne bolo a dɔnniya bɛ ne la moi je suis un vrai politologue il y a trop de faux politologues sur les réseaux sociaux dɔw bɛ taga géographie fɛn kalan dɔrɔn dɔw bɛ taga histoire kalan u b'a fɔ ko le géo u t'a fɔ ko ils sont historiens dɛ u b'a fɔ ko le politologue de u b'o titre ta k'o da u yɛrɛ kan quoi et puis I bɛ nin Afrique de dɛ I bɛ nin AES de kɔnɔ I tɛ nin Russie Amérique n'i ko ko I am political scientist parce que politologue bɛ fɔ anglais la de political scientist maa min ye Sciences Po kalan k'a diplôme sɔrɔ a bɛ fɔ de ma political scientist politologue o bɛ ne bolo o diplôme bɛ ne bolo donc mais an ka bɔ o yɔrɔ la an ka taa Syrie sisan Syrie filɛ nin ye mun y'a to Bachar Assad binna corruption Bachar Assad a ka armée Mali armée bɛ se ka jɔ kɔrɔ ayi o dɛsɛra jatigɛwale mɔgɔw la ni corruption bɛ armée kɔrɔ a tɛ gagner kɛlɛ la corruption n'a to an ye Gao perdu an ye Kidali perdu parce qu'il y avait la corruption au sein de l'armée hakili b'a la 2012 il y avait le problème au sein de tant que o problème de bɛ yen jamanaw kɛra danne hali ni Côte d'Ivoire ni hali n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an tɛ se ka nin kɛlɛ grande puissance bɛɛ taara yɛrɛ sɔrɔ Afghanistan binna Talibanw sigira ka na fanga la Américains ye yen bila Français ye yen bila Allemands ye yen bila Anglais ye yen bila Japonais c'est-à-dire autant bɛɛ de tun bɛ yen les grandes puissances a bɛɛ ka sɔrɔdasi tun bɛ Afghanistan u bɛɛ tilara ka yen bila maa min corrompilen don o tɛ se ka dɛmɛ basa bɛ yɛlɛ mais tori tɛ yɛlɛ ne filɛ ka exemple ɲɛnama de d'aw ma il y a la corruption au sein de l'armée sɔrɔdasi zone de bɛ ka taa bi k'o nommé Assimi Goïta kɛrɛfɛ Assimi somɔgɔw a tantiw a tonton Mali de bɛ ka taa ka di olu ma bi Assimi tonton n'a tantiw Mali de bɛ ka taa ka di olu ma bi aw bɛ se k'o faamu cogo jumɛn a yɛrɛ somɔgɔw gansanw a ye lajɛ dɔrɔn général Yamusa Kamara mun filɛ nin n'an ɲɛ b'a photo la nin tɔgɔ bɛ corruption na 12 milliards Sanogo ka taa na o zone qualité caman de ka di ale ye donc ka fɔ an na Mali solution ye mun ye bi Mali solution ni Mali tun bɛ se ka dɛmɛ irisiw y'u seko kɛ o irisiw tɛ Mali la Bachar Assad mun binna Bachar Assad binna cogo jumɛn u y'a dɛmɛ ka dɛmɛ Iran ko k'ale bɛ yen bila Iran ka sɔrɔdasi 30,000 de tun bɛ Alep Iran y'a bɛɛ bɔ Iran ye dugu bila pewu k'ale sɛgɛnna jamana si tɛ se ka na e ka jamana ka armée ka baara k'a place la Iran 30,000 hommes Iran y'a bɛɛ dégager ka bɔ Syrie irisiw ko Bachar ma dugu bila sinon u b'i minɛ k'i kantigɛ Bachar bolila biri fo poussière bɛ donna kɔ a donna avion kɔnɔ fo Irisi la c'est la corruption jamana o jamana bɛ guerre la ni ye mɔgɔ corrompilen ta ka bila kunna jamana bɛ bin un pays en guerre ne doit pas être dirigé par un homme corrompu citation Sékou Tounkara le politologue un pays en guerre ne doit jamais être dirigé par un corrompu. Sinon, ce pays sera au chaos total. Ça, c'est clair. Jamana jamana be kɛlɛ la ni ma corrompu ta ka d'a ma a tɛ se ka libérer. Ni ye misaliya fila d'a ma o kɛra Afghanistan. Américains yɛrɛ y'a fɔ ka teliya ko gouvernement mun bɛ Afghanistan ko dɛmɛ cogo t'u la ko Amérique ka yen bila. Faransi fana ko k'u bɛ yen bila. Anglais ko k'u bɛ yen bila u ye Afghanistan bila. Talibanw sigilen filɛ nin ye. Mun de bɛ nin k'u faga. Basa bɛ dɛmɛ ka yɛlɛ koko la mais turu tɛ dɛmɛ ka yɛlɛ kolo la. Maa ma corrompu don a tɛ se ka gagner guerre la. A ye taa Syrie. Bachar fana ka armée kun bɛ ten de. Bachar ka officier yɛrɛ de dayɛlɛ ko jadisiw ka don u ka capitale la. Ka tila k'a fɔ sɔrɔdasiw na k'a kana marifa ci u la. Officier baw y'o kɛ. Mali armée bɛ se ka jɔ Syrie armée kɔrɔ wa? Mali armée bɛ se ka jɔ Syrie armée kɔrɔ?
olu yɛrɛ jigila tigɛra surasi jigila tigɛra parce que ni kɛlɛ kɛra tɛba surasi bɛ démoraliser mun bɛ ka kɛ Mali la nin n'a ye wagati min kɛ na tɛba surasi dɔ bɛ taa fara binna ka mɔgɔ kan n'a ma kɛ a ka fuma tu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ ni kɛlɛ kɛra tɛba surasi caman bɛ défection kɛ n'a ma kɛ kun bɛ bɔ wulu la ka bɔ na a y'a sigi a ka lajɛ Mali bɛ se ka jɔ Syrie kɔrɔ n'a kɛra Syrie n'a kɛra Afghanistan aw tɛ ko kalama o bon i bɛ nin fɔ sa i b'u ka faux politologue n'u bɔnni kana minnu taara mathématique kalan ou bien minnu taara lettre kalan université la peut-être bac plus 4 ou 5 u b'olu sigi dɔrɔn ka karabati kan j'en tɛ fɛ ka nɛni karabati kiri kana n'o sigi kala dɔrɔn k'olu ye politologue ye k'i sigi sa nkalon tigɛ la et puis kunfinden dɔw bɛ da o la quoi masa Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Mali problème y'a simi dɔrɔn de a ye Sadio dabɔ baara la Choguel min fana tun bɛ politique ma kunkolo kan a y'o fana kɛlɛ a n'a somɔgɔw n'a sunguru jɛnɛya et puis pire encore Assimi ye président jɛnɛyakɛla de ye c'est à dire Mali bɔcogo tɛ Mali la ka Assimi to yen quoi non seulement a ye armée détruit a bɛ sunguru tigɛ Ala y'o haramu kuranɛ kɔnɔ wa a bɛ Bible kɔnɔ o haramuyalen don a bɛ jɛnɛya kɛ a bɛ suɲɛni kɛ o président wɛrɛ tɛ se ka réussir cogo t'a la Ala de banna fɛn min na n'i ko k'i bɛ bolo nɔfɛ i bɛ kabako de y'i ɲɛna ni maliyɛn mun ko k'u tɛ ɲɛ Assimi kɔ a bɛ kabako de ye Ala ka don o don dugu jɛ wa o de kun do ka fɔ an ɲɛna an ka bonya bɛ Sénégalais kan aw salamu aleykum warahmatulahi wabarakatuh